Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatuhari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وبعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. alkaba tigi mandeu ami tangani ne setigi masafa ka ba shetana torom dina wala da sanma min damene ne flanve amba zizala ni setigi masata ko barkai kanyina allah subhanahu wa ta'ala fa alaka kaka alaya kama allah subhanahu wa ta'ala ka faranga ne baraina li yakuna na amalu ayata li wajhi allah azza wa jal jango baray ngake allah subhanahu wa ta'ala nyida nyinni baraye la li sum'atin wala riya'i wala li gharadin dunyawi akana ka yara jira kama akana ka yara menga ma akana ka jema ko were kama ni baraw barana ala jobe sababa ma kwa kira ni jogo ina iti fo o sara ko kiyama ibo sara soro setigi masafi ala sara ko alquran centigi la ko ala kira baka fwani wa ma umiru illa li ya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din muhda fi man dunya kon ala ko ne ma fo nyino fo ka bato barawula fuka da su kun je ne alai keta mun be ka kenne ala damade ni ne Allah ta'ala ka maqsudu ya aka jon yoro abi nyina va nganja no anyere la ngani ndai a shetane sikime adade la wala ni mawo mai same ala de bisaka jonde mana o bamba sama Allah ta'ala nan bismillahir rahmanir rahim ka faranga nga barawla alkaba sallallahu alaihi wasallam ko mu'min hakima ka baraw bara ni tuku ka damene ni ma damene bismillahir rahmanir rahim ko fa huwa abtaru ko bitike riwaya dola ko fa huwa ajzamu riwaya wara ko fa huwa aqta'u wala ba urasikhuna mun alkaraka aywa ma korodo nganaw ko wa ma'ana al jami'i naqisul barakati ko bela jele korakelenye ko korayde ni inyakari ka bun halma de fangana ki fulo ko do kowla kanyine daba masako ni misizini setike masato ko barkay ko baraka bin nakashi wala mi setigi masad deli alaka ndema kambe sababa ma nga barawla alaka barka do nga keta ananga fotala lamboro lamidi go ke anga sababu nyuma ye alaka rabb sallallahu alaihi wasallam alaka kiranya nama ka alquran hijibo bi woro soraka ala batunay kando jena ya ka januma kibaru do ka nyira kishi ka ba toroma ka aljina kibaru do ka nyina se ko dama jira la ka sai kan jiginye alala ko amba soro asababu ya alaka rabbay ka masawdo amma sawye muso ku cewdo u cewye karamogo ko aywa kalande ngo ka karamogo valeur don asalama forba jama ko ka se ka jeka sigi aywa fanda ka fanda nya haka soro na folotiki kerefe ni zababu nyuma ya alakra de sallallahu alaihi wasallam khairul huda muhammadi kanana sahira may allah subhanahu kan ngana alakra baka kanai wala amid ko sama alakra bamma alaka kiranya nama kan mbara bade ngeto ni nema bade zamato kanadi alaka joma febbe yera la fo aywa fo here alakra basangana juku bolo ay torashia bedon nene a juku bolo ni mbara nget zabatito wala na manye kwa kalande onye kwa de onye kwa sangana onde kama fanyuma ba nyina de onve anga aywa aka juru nyuma saranze ko dama jiralla wala mi duko ke anva anangara moko alakra sallallahu alaihi wasallam kwa sarabe ala dama de ka ngomba zego ke duko wala kishi ne ma chama be ala fa ala ko ke anga manye maka ala ko ke adam alayhi salamu de ngondigi ka ala ko ke aywa kira forani kira labaka ala ko ke shafa'atul kubra tigika amidu ko ke alakra bay nay duko ka yere yoro amidu ko ka nganaw yi
aka ayo sɔgɔmada ni ŋana minnu ka sɔgɔmada bɛnna kamina ka kalanin kɔrɔba la Abubakar Siddiqi ila akhir sahabati fo ka taa se sahabaw la ma ɲɛmaa ma an faw don an karamɔgɔw don silamɛya laseliw don silamɛya sopasemaw don u joli bɔnna jango Qur'an ka sabati u ni tigɛra jango ayiwa la ilaha illallah jiri ka turu sahabaw farikolo jogina jango Qur'an ka fara ɲɔgɔn kan o sahabaw ka jurubaw ŋana fo ka taa n sa an bɛ dugawu kɛ an ka maa ɲɛmaw ye hum asilafuna an ka maa ɲɛmaw don ala sɔnna u ye jiri ɲuman turu an sigira sumana an b'a ɲini ala fɛ sahaba ma fɔlɔ f'a ma laban a cɛman a n'a musoman ala sɔtala ka kisi nɛɛma caman kɛ alakira ka sahaba ma sanuma ninnu kan an bɛ se ka dugawu kɛ alakira ba so dunke sanumaw ye ka ɲini ala sɔtala fɛ ala ka kɛ alaya kama ala ka kɛ cɛw muhammad sallallahu alaihi wasallam na so dunke sanumaw barika kama ala ka kan yɛrɛ bɔkolo ɲuman barika kama ala k'an balo silamɛya tiɲɛ kan ala k'an faatu a tiɲɛ kan nin de ye silamɛya hakika ye nin de ye alakira ka sunna ye ka mako bɔ diinɛ na ala ma fɔ maa ye alakira sallallahu alaihi wasallam ma fɔ maa ye diinɛ sigimɛ mako kan wa jɔn o jɔn zɔnna alahu subhanahu wa ta'ala la ala y'i bonya ka barika du i la ka se k'a ka jɔn garaba ye u b'i barika ɲini fo ka t'u sa wa n'u y'i barika ɲini ala b'u sara o la sahabaw ye alakira barika ɲini fo ka t'u sa ne maa o maa ko nin da ye n gɛlɛn na ala la huwa akbarul bid'iyina o de ye bida ma bɛɛ la maa ɲɛmaa ye maa o maa ko alakira ka sahabaw ma alakira ba barika ɲini o ye akbarul wada'ina ngalondigɛla bɛɛ fa ye o ye muhamadu ka diinɛ na wallahi lazi la ilaha illa huwa lahara ala ka ɲini ala u fatura k'u to ka muhamadu barika ɲini u y'a farikolo barika ɲini u y'a kɔlɛji barika ɲini u y'a ka dofini barika ɲini u ye dugaw ɲini a fɛ u ye dugaw ɲini a fɛ u denw ni u musow ye u balo n'o kan n'a ko sigi mɛ kɛnɛ kan u b'u kun suli n'a wulila ka jɔ u bɛ wuli ka jɔ a sɛnɛ sabara n'a y'a bɔ u b'a ta n'a y'a ka bere sɛmɛ u b'a ta sahabaw bɛ balola nin de la an bɛ k'u ladege an karamɔgɔw ye de an bɛ taa laharandi k'u la ni maa min ko nin t'a ye n'i tugura olu la i ka maaya bɛ ban olu tɛ foyi dilan fo ka t'u sa wa ne tugura la i yɛrɛ bɛ taa lahara i tɛ fɛn dilan fo an ka sabali de an k'a dɔn ko ala sɔtala ye diinɛ sigi ɲɔgɔn bonya kan kama mana fɔ kaba ko fola nuna rasulu ko karisa filɛ nin ye ala ka jɔn do a fatu a ye nin a batu a ye nin ala sɔtala de y'a dan ala y'a kɛ kira ye e b'a dɔn ko bayinahu wa baynaka farqun kabiru dafara ba bɛ e n'o cɛ sa i bɛ taa lahara i tɛ k'o la bilen o kɛra kira ye n'a fɔra ko dɔ fana filɛ k'o kɛra nabi ɲuman ye wa hakaza hunaka solaha wa ala sɔnna maa ɲumanw bɛ yen ala kana dugumakolo maa ɲumanw ban ne maa min ɲɛna k'a tɛ yen alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ ala fo k'a barika da maa ɲumanw bɛ yen ala kana jigi sɛmɛ yɔrɔw ban dugumakolo kɔ la ala sɔtala yɛrɛ de y'o ko kɛcogo ye wa an bɛ ala deli ala k'an balo o kan ala k'an faatu o kan asalamaw ne ni kuma ɲɛbila kuma tɛmɛna an bɛ silamɛw kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye ka dugawu ɲini a caman fara jamakulu fɛ k'a fɔ alisilamɛw ye ibadallah ala sɔtala ka jɔnw ittaqullaha fima amar a to an ka jɛ an ka sira alahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ a ka yamaruya ko la ala ko an ka min kɛ a to an ka kɛ an seko dama jira la wantahu amma anhu na hawa zajar ala sɔtala ko an ka min to yen a to an ka seko k'a toli la maa si kana ɲaga i yɛrɛ la k'i ye nin ye ko a bɛ daga e ye k'ala sɔtala ka dan k'i sago ye ta'ala Allahu an zalika ulun kabira ala ka b'o ma a ko i ka dan yɔrɔ min na i yɛrɛ dɔn jɔn ye i ka dan ye a ko i ka min kɛ i seko k'o kɛli la kabiri kɔnɔna lafiya bɛ nin fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ alijinɛ sigili ayiwa autorisation bɛ sɔrɔ nin fɛn fila de ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'i donnen alijinɛ kɔnɔna n balimakɛ n balimamuso i tɛmɛna nin sira fila in fɛ ala k'a nɔgɔya an ma wa alamu waffaqani Allah wa iyyakum sawaba nin kuma ɲɛbila kuma tɛmɛna an bɛ dugawu kɛ n yɛrɛ ye ka dugawu kɛ ayiru ye ala k'an bɛ sababa ma kɛta ani fɔta la b'a fɔ a k'a dɔn an nana jalasana akhara faqal minbar al-fiqh maliki an sigira kokora minbar al-fiqh maliki sanfɛ malikum an se ka kalan bulon kɔnɔ le difa'i anil madhhabi jango k'an jɔ mazhabu kɔfɛ alima maliki ka mazhabu kɔfɛ an ka dɔgɔ nka an dama an karamɔgɔw la an ka dɔgɔ nka an jigi ka ɲi an bɔkolo la insha allahu ta'ala ala b'an dɛmɛ an b'an ka mazhabu ayiwa sira fura ala sɔtala bɛ sɔn ma an jigi ka ɲi raja'una fillahi subhanahu wa ta'ala akid an jigi ka ɲi ala la o baara la ala sɔtala b'an dɛmɛ o la an sigira sigi kɛmɛ ani sigi bi kɔnɔntɔn filanan na wa darsu fiha insha allahu ta'ala ala al-fiqh al-maliki بولد بمالك أنسك فقهك من الرسالة المباركة للعلامة أبي زيد القيرواني ولد من الرسالة أبي زيد القيرواني والدرس إن شاء الله تعالى تابع للسابق ولد من الدرس عن بالبك بالمسو أجر السرليدو ولد تمنينا أرسلتك سرابة على كعبك فمانا ينسلك سلبان أيوة سلي كوننا سلبان يرولا السلامة ينسكرة هي فلانا نيتهيا كلا كعبة asalama sharia b'a daga i ka duko sanumangala i yɛrɛ ye asalati ko n'a jari ye
da'watul ma'thura mun zabatira ka alakira bamma ayo dugo sanamo de fara nyonga kiki jija ko lu durshi ko lu fara ikata hiyaka asaltiki sarabe alaka kuma jo yoromina insha Allah ta'ala sigita menena ba wuliyi alaka asaltiki sarakairalla ako bashi taala alsalama itlale ko tahiyya kalanina tahiyya laba kalanina seli kono yani ka salamu bla abduhu wa rasuluhu fole ko fe ako bashi taala ka fa rabbana atina fid dunya hasana ala mbi deli kanzo soni nyumana jenaya wa fil akhirati hasana ala mbi deli kanzo soni nyumana lahara wa qina adhaban nar ala do ani janime tasmaci ala janime ala detay ala ngisi janime tasmama wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati akoy bisa ka fo ala mbi deli majine Allah subhanahu wa ta'ala fa mit tangani Allah subhanahu wa ta'ala fa min fitnati al-mahya ka bo nyina ma ya fitnema nyina ma ya fitne sode Allah subhanahu wa ta'ala de bisa ka do joni nyina ma ya fitne ce na fole nyina ma ya fitne doy de nyina ma ya fitne doy muso nyina ma ya fitne doy ni dunga ko ye nyina ma ya fitne doy nyina ma ya fitne la takadu tadkhula tahta hasri at seka do jate koromat seka jate ka fara nyonga nga ala dama de seka do jona ce alakra ba nyana ma ayin dugo sarma nunu nga boday ka di amma no yinne ka ko dugo ko te cey alakra sallallahu alaihi wasallam baluna dugo de kunya baloyi aka jina aka dumini ha aka dugo ko ngachano alaka satuma balona dugo de ka foka fatu aka dugo alama inna asalunaka a'udhu bika je bed mo ko tle boyoro na abin yoro che doni ba te mi ko be fara nyonga sigoro kile eni madrasa de ngo ko dugo ko tayi eni no ba faka tanaw nyanye juka alaka do anu che ala ko kaka ala yakama wal mamati Allah subhanahu wa ta'ala kaddo aywa ala ambi deli ami tangayne ala fa ka bo fitne aywa saya fitne fana kacca fitne be inda sakratul maut inda qabd ar-ruhi inda naz' ar-ruhi min al-jasadi alaka do noko yamma ni sabato ka ba farkolo la ayoro fitne barka kabu alaka sasama ya foni ko ye shetane ka khotal labade aka plan laba mi na ba sirani mu'mini ce ayra ya donen desara sisa kishira okuma mbi janjuru mi blaya ni janjuru ye min dikesimana min di dese mana kacaya ambi ala deli Allah subhanahu ka do noko yamma Allah subhanahu ka mbalo al-islamiyya nyumaka ala ka mfatu al-islamiyya nyumaka saya fitne aka cha foka faka cha nimine no chugo gelaya do saya fitne setana bi dabal jugu munu nda ka aywa mu'mini sakara aywa saya sakarala aywa saya fitno aka cha foka faka cha Allah subhanahu de ba dadon ala de ba gelaya hakke don wa Allah subhanahu de ya noko ya bayi ako min fitnatul qabri mbi deli setigi masa sebe alami mi tanga ni ala fa kabru fitne su'alul malakaini malaka flaka ni ngali kabru fitne doy kabru fitne aywa kabru nyina fi ngelay fitne kabru kurun gelay fitne bukhari nasuye as-sabati ko alakra sallallahu alaihi wasallam aywa kabru konna fo akajo aywa amandewni watiti son namba fo al-islamawiye ay to ngal labeni joko nyumanyi ay to ngal labeni nduko sanama nungala ni anga selila ay to ngal labeni sarakati chama boliye ka Allah subhanahu wa ta'ala aywa deli aywa ka kabru fitne pembe kabru fitne mannoko kabru siki mannoko ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka noko ya anambal aslama bela jele wa min fitnatil masih ad-dajjali Allah subhanahu wa ta'ala ka davenje jugo be wawele ko masih ad-dajjali aywa ko bi ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kaddo ani masihu dajjal ka fitne ce alaka ka duko sanmondo yere ba kala ka ala deli ala mi tanga yini ala fa ka be masihu dajjal ka fitne ma o fitne abena jeen labana ala kana kanyana ala kana nyeda ka ala kana yere nyedanga alaka ba sallallahu alaihi wasallam ko jeewuli tamashen mu kanyi tanye fitini niye tambe o bilbele bawyi bilbele batta masihu dajjal ka fitne odoyi Allah subhanahu wa ta'ala kan gishi alaka do anache musulmi ya alaka ka sunanuna ko sabatara ka alaka rabba ma ko alaka kira ko yathbutu dajjal fil ardi 40 yawma ko masihu dajjal ya Allah subhanahu wa ta'ala ka joni alaka da venche jugudo alaka do anache ko bi sabati duk mo kolo 120 tle binani ako tle binani ngono yawmun ka sanati ko ka tle kelembe aka tle binani na tle kelembala
ko tile kelen ya damajira be ko mina fo sangele hake o yomun ke shahari atle binani na tile kelen bala ko be ko mina fo kalo kele hake o yomun ke jumu'ati aywa tile kelen bala ko be ko mina fo dok ngele hake wasa ir ayamihi kwa ka aywa dotow ka ayamikum ko be kuma ka aywa bitle la halaya bitle bi bo hake mina ka be hake mina ko damajira kwa ka dotow beti ngai tile sabako ni wala mini aywa sangelen kaka mini kalo kelen kaka mini dok ngele kaka tile mo wolo vlato ko be ka sa ir ayamikum haza ko be kuma na fa ka bidotow sahaba kama na gwana ko qulna ya rasulullah alaka kira ami nyininga ako fazalika al-yawm allazi kasanati kuma sai hudda jalika domi be kuma na fa sangeli nan manye ko auna doye nyonyi ako yakfina fihi salatu yawmi kutle kele salwati duru dama o ban wasa ako atle kele lawa alaka sallallahu alaihi wasallam yujabi qala alaka kira ko la ko ta wasala aqdiru lahu qadra ko sangele seli hake abo datle kele ma alaka sara kayralla anga ne dile kele alaka na nya daka alaka kele nyumande amma alako kaka alaya kama ako wa mina azabin nari ala mitanga ine efe ka bojan meta suma aywa toroma o so il masiri ala mitanga ine ala fe ka bo labango jugu yama ya rabbi alaka kaka alaya kama alaka ngishi labango jugu mama alako kaka alaya kama ako assalamu alayka ayuhan nabiyyu kabi saraka fo assalamu alayka kishibe eka ayuhan nabiyyu ya aywa Allah tabaraka nabiyuma wa rahmatullahi an alaka hina wa barakatuhu anaka barka assalamu alayna kishiba anyaruka wa ala ibadillahi an alaka jonga as-salihin mun ya alaka jonyumonyi Allah taala man nyina dugo keli ko aka jonyumonga alkira sallallahu alaihi wasallam man nyina dugo keli ko alaka jonyumonga wa alkira sallallahu alaihi wasallam dalana zanba ya sabati ko alaka jonyumombe aka dugo la ye dugo kuye aka kofolula ayo kofo mawye alabana ka mo shuka kan nyumanya sira nyinika ni jamana laba dine Qur'an nana amma me anda do anga sharia kitabu tashi do ulama urasa hono tado no dine Qur'an nana kana dangari alakira bona wula ka dangari ma nyumanya la ka dangari duko ni barika nyinina foka demson neka saka fuyo kunu fawye flanye kui faka moto ko ka mina ka kolngolo ka ta gare ka jwa kaleka ki ka nganiya ke ki barka soro chokoroba la ko te che la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni demse munun tukura olula mu yo kodla jena ya ka ta soro fembu ye la haro ko islamiyya te che ma me minde nyine alaka ange hakili mawye alaka andew ana muso nyona anyaru ko ni ay ala sone do ma njigi kanyola insha Allah taala njigi kan ala lola on be fatu an vana mo ka ucenka malko mon anasika kana on be fatu oka madrasa dendi seka tani onyi ami ta Allah haraka ando ninga basa wi ka kitabu jeni adlala nyena akitabu jeni mimba kona nyena onya shido ami ala de deli sa ami do ande oni anga kalande oni akitabu jeni kam mashiba che nyona ambe ala fu ambe ala barkada ala minya angala kitabu jeni korola akitabu jeni te foi fara maka dineka ala ka kele nyumande amma ala ko kaka ala yakama akonen bana arsala sigi sarabe ala ka ko summa taqulu akoy bi saraka fa assalamu alaikum aywa kibi saraka salamu bila taslimatan wahida salam bila ko kele aywa kibake an yaminika kinife assalamu alaikum almami maliki ka mazhabu la ma kele zeliba ka selibana almami ka selibana hadisa be wa alakra sallallahu alaihi wasallam dallaka salamu bila assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah nga almami maliki ben hadisa indo kateme nen eka nga almami maliki ma barakani ay barakani minyi iba soro bara bollo de ka alakra ka misri kono na damina nani oye adachera ni oye na soro ma damina no ya kono ndachera ni oye ahlu makkah adrabi sha'abiha maka ngawbe maka mbolodo ni almami maliku nyemifo ni ndinena o mina na madina don bawla madina don baw yamin alakra sa ka sahaba u chena alakra ka sahaba u yamin alakra ka misri kono alakra bala ka misri kono wo misri kunde ameriki akunde faransa ta malilaya o misri kuma madina de wa arsala baka ayo selimin foto jirana o yo misri kono selide o almami kuma salam blade assalamu alaikum shenkele selibana ma kele seliba assalamu alaikum shenkele selibana nga misiri kono assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ma foko hadisa tala
ma fo ko alakara seli cogo dote alma maliki ka mazhabu dote wa mazhabu ye mindi ma ka kenanayi ne ma hadsa flan zanadu aywa saga de nga wallahi ngalena alala ne dame ngara mokola ne alma maliki ko kwayta ben zraive ni nyena maya kele ngonina nun nana ne fenwara ye ko aywa o fare teme zraye ni ya flada jogore basro malako an sika puma indika kene kata mun nana ni minyeka o malama maliki kalando aya hakilton nadro aya hakilton kada munga madne ka doni bado islamiya dena ka fere dugu mi ngona ka kala kera yende doni ba to bora yorore apambe ala deli ala ka kelin mande amma ala ko kaka ala yakama akubi salamu bla an yaminika ikiniya va fa shekele taqasud bi haqq wala tawajhika kibi aywa kerangaral kenoyi en yakundilena wa tatayamano bi ra'sika qalila ibe salamu fol bi damina nyefe ka ngoro jenga kata kini fe aywa doni المامو أم باكلاني نبا هجلتنا الإسلام دين يسر لا دين عسر إسلاميات جليا دين نقيا دين دو المام يا قرية كمبلا السلام ونيه كا على كا أيوة سنية نما ينويه كفردا دور سلين ويه إبلادو المام يلا فوق تاسي سادوما إمانعا بان كلا يرولا إيكا كنا يكلا يرو دولا جيه دونغودو كجرا كرامكولا نين كتابو نونبه كموفو سلي chokola كسيكا سلي نيدو ngani ibla almamiya la ni sigi ki bolo dai sega ko ngera almamiye ko fla ko ndo ebi malo yani saya che wala me ka seli jugu ke wala ma seli do ki kenye ka dese ko dla ka ta jo no seli ye ala nye koro o seli ka ke jolo ko yikana ibi yere nyini jolo ko mina almamu ne ala ya bunye ka karama jo vle to korba sanuma min joro la no ala kra bay mati jo la fa ka soro karama ko bila ala kra karama ko jibril alayhi salam ye jibril alayhi salam ba mina ala kra bala ni kira almamiye ta karama ko nyini ni ke maka kalambla kitabu ta odo gere karamo la je dungodo ni la hale fitini minna ni maseli labbi shini to nyenyini ninde bu weli ko almamiya ngara almamiya doro ka gere ki siki bolo dai seka ka gere ki siki bolo dai seka je dungodo abi fereke ibolo itado ibake chugumena subhanallahi mun ngara mumbini kala yoroche mumbini karamo uche almamiya aw yanga ma bawi aw alakara no na blawyi nga jakku yado fa nga ne voye alaka kelin mande amma salamu ya rabbil chuko anga almamu fe misru ko na bi masala bi jatige do bu kungulo fere fo bi nyina mi yira bado ni turan na ko ni kabi dimi amma dabo kama assalamu alaikum abana anyi ngali kel arsala do mbala ba fiye ko salamu abi damina nyefe assalamu alaikum abana nga assalamu alaikum ngolo fa bebe lama e mungera subhanallah ala ka kelin mande amma ala ko kaka ala yakama ninde ye salamu bila choka ako hakaza yaf'alu al-imamu ako alman bi salamu bilata assalamu alaikum ako warrajulu wahdahu jami meka sila kele ko fana ba bilata wa aywa muso fana aywa ma qora muso fana be do ofe wa amal ma'mumu ako mambe almam be almami do kofe fa yusallimu wahidata ko tigila ma bi salamu bila shekele yatayamanu bi haqqalila abi aywa adamina kiniya va fe ka ngore jenga kata aywa kini fe doni aba adamina nyekundile ka ngore jenga kata kini fe doni wa yaruddu ukhra ala al-imami ko abi segi ka salamu do aywa salamu wera seki aywa almamika kadam munga aywa almami akama nyemaye almami duko ke ayno salamu bla ayara bis aywa duko seki aywa almamika nako assalamu alaikum shekele abi segi ka almamika salamu bla almamika nyefe ako aboke qobalatahu an yakundilena yushiru biha ilayhi abi qoral keno salamu flana nyekata almamima assalamu alaikum kinife shekele assalamu alaikum inyefe shekele ko bla almamika wa yaruddu ala man kana sallama alayhi ala yasarihi ni mabanu mafe ko salamu bla aleka aywa sharia ba anyine afe alakra ka sunna do ako fana ka duko seki amma duko bunyere islamiya bolo ka sai haka doma funi ma ya jurudu ila iba juru sara kananga jamana labana kana dine bo afara kono ka dine ke koma nana biso ko menade ka soro kana amudigi baluna minga na faturaka Allah subhanahu wa ta'ala yare kan nyinama Allah subhanahu wa ta'ala yare aywa jonju kan nyinama ya be kono ka femununga ka soro kana fen attaque ko bolu bu fara kono ka bloqué wera do olukana ni dugo kono attaque islamiya la iduna jownu daba ma cede parce que Allah subhanahu wa ta'ala ti yi man Allah subhanahu wa ta'ala aywa man Allah subhanahu wa ta'ala se ka nyon zoro foila foni ya nyini ka gerala ni wasailu yi o wasila bilbil bado de dugo yi siraw de be jonse alama yende ka Allah subhanahu wa ta'ala yi ko bi tama ka ta ka so
walma ka tama ka doaka misiri kono ta'ala Allah an zalika ulwan kabira alaka boma ngani ko ya Allah nedda ba masa ya qaharu nedda ba masa ya latifu nedda ba masa aba me komina fo etlo bena kana chokomina way laydu min di wa'dullahi ghayru makzub alaka laydu tigalu nigiya ako fad'uni ayna ala wala astajib lakum bidugo jabi ay ayna ngorana aya keli kan do qur'ana kono mawma jora min baru sanve mawma sigira telila mawma sigira arajola ka dugo fo ka fiye islamawi na ala mi kam maya ba jena ki kam maya ba lahara korata islamiyati o kore ko islamiyati ce alaka shi kalfama alako kaka alaya kama alako ka cibana sodungo sanamo barka kama ako salamu sabana na laba ko bi saki numanya vaka nga hunaka iskalu firki fitini mbi ne ya me ulama urasukuna dala ne ka murtani ngara boko fe nyame chawfe athaqu bihum jidda ndame chemuno no ko ilmuna ko hakika yimi mazhabu aywa mashhuru yimi ko ngolo sekeli kana numa fe aywa ko ta mazhabu mashhuru yi ko salamu bi bla numanya vaka de mambi numanya vaka ka salamu jabi bi sekama ay dugo sanama min jurudu ilay ba sara ay ko be ke bi niyati la bi ruju' ar-ra's ila al-yasari ko parce que alkira satama ka nyina mayabbe ko mi kinyan va de kana kinyan va de kungadai ko ka febbe mita kini de fe ko ka ngole saki kana numa fe ko ma ya sabati ka ba alkira bamba nyina me ulama urasa hono fe ndame chamunu ngapmana chamunu zara ilmu yorola alhamdulillah rabbil alamin alamul islami some chamunu nga ilmu ma o kuma almamalika mazhabu la salamu bla choko nyuma min mashhur ya min rajihu ya mazhabu malikiya la ode assalamu alaikum shekele selibana assalamu alaikum almamaka juru sarala assalamu alaikum bi niyyati min numa fa ka juru sarala alaka kale nyumande amma alako kaka alaya kama ako fa in lam yakun sallama alayhi ahadu nim mashim make annuma fa min salamu blaka lam yarudda ala yasarihi shay'a kwati foi saki kata annuma ya vafe ako wayaj'alu yadayhi fi tashahhudihi ala fakhadhihi kuna baka tahiyya kala ka ba bolo fladda a woro flaka amba ye seliba famba bu bolo fladda u pembere kuru de ka tahiyya kalana ay min chekain ibi bolo fladda i woro fladde ka alakaba sallallahu alaihi wasallam nakun ya sigi tahiyya kalana kwa ma bolo fladda woro barkama fladde save wa yaqbidu asabi yadihi al-yumna kwa kinu molo bolo ngono abolo siri aba sirin jogoina wa yabsutu sababata ni de sababai kwa be sababu bolo ngono sababa nangwa mabama nanga na hakilla nasara sai kwa na kone mafili nangwa ma ko jasere pasabe kangarde da ni man dabla amadiye de makabe ndebama yushiru biha wa qad nasaba harfaha ila wajhihi kwa be koyral kano ye wa qad nasaba harfaha wa yasra ayangere intle ila wajhihi kata anyadama harfu sababati ode khatul bayda mivla aywa khatul abyad mivla aywa angerena aywa trenjema mivla angerena ko tle inyadama ko alakara mbakete de ko waqtu fa fi tahrikiha ko fonyonga kara allama lamanina faqila ya'taqidu bil isharati biha anna allaha ilahun wahid doko aywa ko kan ngani yasri ni bolongoni tle ka fa allah subhanahu wa ta'ala masakelini wa yata'awwalu man yuharrikuha annaha maqama'atun lish-shaytani ko munu lama ko le fasana mi vola ko de ko marto de do bere de do busa de do shaytani nye ka gen ko kana gerila nga ongara mo nga yira koloshi fe abina fi do niveau mutaharrikuna ka bara la munu bi bolongoni lama ako wa ahsibu kunira arsalatiki ne ba jigiya wa ahsibu ta'wila dhalika أن يذكر بذلك من أمر الصلاة ما يمنعه إن شاء الله تعالى عن السهو فيها والشغل عنها أكو عليك فهمنا أيوة حقيقة يمي بلغني جوابو ولك فهمي الله ستلا مساكلني أكو نغا كالك جاتلا منومبي أيوة بلغني لما كو فساني كو ولبا جيجيا أن يذكر بذلك من أمر الصلاة ما يمنعه إن شاء الله تعالى عن السهو فيها والشغل عنها قال بايي ناكو أتيجي كوني أيوة بير لما ني شيطان نيفه ناكو نيكي ميري سيلي كوني دولا أبكا أيوة تهيا مينغالا أوكورو ولا ما سيلي كوني كوني دولا ناكو ني ميري أولا كو بلا نينونا أيوة أوكاش سوغولا كابوني ما على كل حال كو عليك بايي كو دي تشيكاني على كا حكي لي نماندي أما على كو كاكا على يا كما
ala ko ke ala kaba sallallahu alaihi wasallam na ya so sanamo barka kama ninde korfa labaye na Allah subhanahu wa ta'ala sona na ala sigwara jirana insha Allah ta'ala arsalati kan babuyi ami tana doni foka fambiya ka donga fo ala kira sasma sella chogo mina madina ko ka aywa misri kono o ya sel chogo photo min ta ka sabu ka gafewla o de ala kira sel chogo bela nyumaye wa angan wasa dola al maliki ka kalande o ba wasa wa dore tise ka bo fan were fe fona bora tle bo yoro ni aywa ko fela che nyene tle bi hake tadu mo ko le sanve fe wara tise ka boy ka siya min ba nga sel chogo ni sanje barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'ul 'alim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إليا دوهاري المصطفى من مندوري أطهير المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما